février kalo o tile saba san 2000 ani fila o taara gosira an fɛ yan o waati kelen kanubaw o b'an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye don min fɔra o ye bi garage BPS Papa Sidibe n'ala ma ko wɛrɛ kɛ lajɛrɛ min n'a fɔra a bɛ kɛ bi Zewa mairie la Faransikaw ka lasigiden tun bɛ Joël Mayer kunu nɛgɛ kaɲa 19 tɛmɛnen sanga 45 sira dira ma kunungo a mana dɔnniya k'a fɔ a ye Moritani avion ta kunungo Modibo Keita dantɔ la pankuru kɛlɛ min bɛ Senu Ismaël Wage ale bɛ Italie lajɛrɛ bɛ sina Italie a tun ma faamuya nka faamuyali y'a jira k'a fɔ ko a dabɔra fɛn min kama Mali kɔrɔnfɛla bɛ se ka ba sigi cogo min na bɛɛ lajɛlen sen ka don a la Mali chose Ismaël Wage ale tun bɛ nin kɛnɛ kan Florence Parly ko a bɛ Niger ka ca Ala fɛ bi a bɛ taa Burkina Faso n'a bɔra ka sanga a ka taama in ma ko ka bila yɔrɔ ɲini Force Barkhane na a b'o taama de la nin waati in na ka fara kibaruyaw tɔw kan sɔgɔmada in na don kibaru filɛ a bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la a bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma a fɔra a bɛɛ tile dama bɔ ko an bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Zewa mairie la bi sɔgɔmada in na Tuguna SA ale ni garage Papa Sidibe BPS olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara ɲɔgɔnya kosɔn a bɛɛ san dama bɔ u bɛ nin baara in na ko kura ɲina baara bilara sen kan o satigɛ la Papa kelen bɛ ka bɛɛ wele an da sira minnu ma nafa min bɛ nin gɛrɛ in na o y'a ye k'a fɔ samiyɛ kuraw bɛ donna alu n'o bɛ don a ka ɲi maaw ka taa lamɛnni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don sɛnɛ ma walima mansin bɛ minnu bolo o satigɛ la a kelen bɛ ka wele se bɛɛ ma sɔgɔmada in na a bɛ kɛ Zewa mairie la baara bɛna boloda laseli bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Zewa mairie la n'o banna o bɛ taa i kunda Papa yɛrɛ ka yɔrɔ kan Tuguna SA a mansin minnu bɛ yɔrɔ min na u tɛ ɲɛ da o kan laseli caman bɛna kɛ nin gɛrɛ in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ yɛrɛ mansinw baara cogo ani a kan ka boli cogo min na o da bɛna se o bɛɛ lajɛlen ma bi n'Ala sɔnna ma o satigɛ la n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ nɛgɛ kaɲa 9 an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Zewa mairie kɔnɔna na walasa ka baara bɛɛ bila sen kan fɛn min n'o ye Joël Mayer Faransikaw ka lasigiden ni a ma ɲa k'a fɔ lɛrɛ 72 tun dira ma a dun dira la k'a fɔ a ka jija o kana tɛmɛ a kan fiyewu labanna min ma kunun 19 tɛmɛnen sanga 45 ye a ye sira ɲini a taatɔ yɛrɛ o ye tɛgɛrɛba fa kun a baarakɛɲɔgɔnw kɔni olu ye tɛgɛrɛba fa kun kununko wulafɛ da yan fan o fana o y'a ka minɛw cɛ mobili la ka i kunda Senu pankuru kɛnɛ kan Moritanikaw ka avion min bɛ yen n'o kun kan k'i kunda Moritani kan o ye a don kɔnɔ kununko a sɔrɔla ka taa Faransi kunu a b'a la dɔnniya k'a fɔ o satigɛ la kunnafoni caman bɛ yen bi faamuyali tun ma sɔrɔ min na Faransi ɲɛmaa caman bɛ yen olu yɛrɛ tun t'a kalama yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ni Faransi jamana ɲɛmaaw bilala ɲɔgɔn na kabini san 2020 tuma min na ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la lasigiden dɔ tun bɛ Paris Mali tɔgɔ la n'a bɛ fɔ ma ko Jumɛn Jalo ni Faransi jamana ɲɛmaaw ma se ka bɛn kelen ma ka da kan ko Faransi sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔ ye kuma dɔ fɔ kabiri o don Jumɛn Jalo y'o jaabi o jaabili a ɲinina Ibrahim Boubacar Keita fɛ o don ko a ka segin ni Jumɛn Jalo ye Jumɛn Jalo fana ko o tɛ baasi ye ko ale bɛ segin kabiri o don Mali ka lasigiden tɛ Faransi o siratigɛ la Jean-Marie Le Pen ale y'a jira k'a fɔ min bɛ ale fɛ o y'a ye k'a fɔ ni Mali ma ɲa k'a fɔ k'a ye Faransi ka lasigiden gɛn Mali la ko a ka ɲi Mali fana ka lasigiden bɛ Faransi ko u ka se ka bɔ Faransi
o gɛlɛya yɔrɔ nana kɛ min an b'a ladɔniya k'a fɔ ko Mali ka lasigiden tɛ yen o min n'o kɛra kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ faransika caman yɛrɛ fana bɔra ko in kalama tiɲɛ yɛrɛ kalama kɔsa in na hali Marie Le Pen olu ka kɛrɛfɛmaa dɔ ye laseli kɛ sɔgɔmada in na France Inter ale sanfɛ o y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ na ko Faransi kan ka malidenw lamɛn o baara min bɛ sen na Florence Parly ale kɔni bɛ taama la kabiri kunungo a bɛ Niger jamana kan o Jean-Yves Le Drian lase kunu ko Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Mali la ko o bɛ na bɔ Mali la baaraɲɔgɔnya min bɛ Faransi ni Mali cɛ lagana ko nasiraw la ko o sera a dan na nin ko kelen Emmanuel Macron nin kelen fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw bɛ na bɔ Mali la o kuma o de nana ni nin kuma caman ba nin ye kabiri o don o satigɛ la Florence Parly ko a bɛ bila yɔrɔ ɲini na Force Barkhane na Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ an fɛ Mali la a taara lajɛ n'a sɔrɔ o bɛ se ka bila Tchad walima n'o bɛ se ka bila Niger ta bɛ gɛlɛya fo ni yɛlɛma nana don kow la hali ni Mahamadou Bazoum sɔnna Niger kɔnɔdenw sɔnni o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de la an b'a ladɔniya k'a fɔ kunnafoni dira nka ko n'a bɔra Niger a ka ca Ala fɛ k'a bɛna se Burkina Faso ka taa ɲɛda Burkina Faso min kɛra sababu ye ka coup d'état kɛ tile fila in na k'a bɛ ɲɛda o kan Ismaël Ouagé ale min n'ale minisiri Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ banni ma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ taama la tile fila in na Itali a bɛ yen halisa taama in bɛ tali kɛ min na o y'a ye k'a fɔ Itali y'a laɲini Mali kɔrɔnfɛla bɛ se ka basigi cogo jumɛn o tɛ se ka kɛ cogo sugu si la fo si k'a fɔ ka k'a la dɔw de nana muruti ka marifa ta o y'a ta hakilina dɔ de la gɛlɛya min b'o la ni bɛnkan dɔw taara Algérie o bɛnkan waleyali an b'a ladɔniya k'a fɔ ko fɛɛrɛw tigɛ an bɛ waati min na komi sisan ɲɔgɔn tun kɛra nin lagɛrɛ in na ka da ka caman tun y'a ja ko kun tɛ taali la o satigɛ la nka a nana laban min ma n'u hakilina ɲuman b'u kɔrɔ n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basigi ye Mali la an b'a ladɔniya k'a fɔ o de kosɔn Ismaël Ouagé a taara nin lagɛrɛ in na o dun u ye kunnafoni min di o ko a ɲɛna kosɛbɛ u ye tɛgɛnɔ bila kɛ gafe caman na minnu baaraɲɔgɔnya tɔ kan ka kɛ kana sigi ɲɔgɔn na Mali la yan o satigɛ la an b'a ladɔniya k'a fɔ nin taama in a ka ca Ala fɛ nin bɛ kɛ sababuba ye ka na ni bɛn ye a fɔra fɔ cogo min na n'a kɛra o cogo kelen pe la bɛnkan na Kalidou Doumbouya n'ale tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ka secrétaire général ye présidence la ale ni colonel Kassim Goïta o min minɛna k'abokaw ye laseli kɛ tile fila in na o laseli sen fɛ an b'a ladɔniya k'a fɔ ko a jarala ko o tɔɔrɔla kosɛbɛ tɔɔrɔya sugu bɛɛ dalen don o kan a k'abokaw y'a laɲini k'a fɔ ko k'a lajɛ k'a dɔ bɔ ka gɛlɛya la wa walima ko ka jugement kɛ walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔna na cogo min na Danemark ani Norvège olu kɛlen kɔ k'a jira k'a fɔ ko o sen tɛ o bɛna i sen bɔ Mali gɛlɛya in na Allemagne jamana fana ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ Mali ye min fɔ n'a a jarala k'a fɔ olu kan ka bɔ Mali la ani ko Mali gouvernement nana gɛrɛntɛ dɔ sigi Allemagne jamana walima MINUSMA kan o gɛlɛya in ni o ma ban ko kun si tɛ Allemagne jamana toli la Mali la ka d'a kan ko a nana ye k'a fɔ Allemagne jamana olu ka avion u tɛ se ka wuli tugun ko Mali y'a jira sani avion ka wuli MINUSMA tɔgɔ la ko lɛrɛ 30 ani lɛrɛ 6 ko ka laɲini kɛ fɔlɔ Mali ka sɔrɔ ka a sira di Allemagne jamana nana ye o baara min filɛ nin ko gɛlɛyaba b'a la ka d'a kan ko o kun si tɛ olu tolu la o maa minnu nana kɛlɛ kama n'a fɔra ko olu ka baara ka kɛ nin kɛcogo la ko o dalen don a la k'a fɔ gɛlɛyaba de b'a la o kosɔn olu nana min faamuya la o y'a ye k'a fɔ o bɛ taa so fɔlɔ la fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ n'o fɛɛrɛ sera ka tigɛ a ka ca Ala fɛ ko ni bɛn bɛna kɛ min na baara bɛ se ka yɛlɛma o kan Mali cɛmancɛ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ladɔniya k'a fɔ gɛlɛyaba tun bɛ Mopti don tɛmɛnenw la Mopti ni gɛlɛya ye Mopti sɔrɔ ka bɔ Bajangara ka na Mopti Sevare ma adamaden tun tɛ se ka tɛmɛ a sira fɛ tun kosɔnna an ka lakanabaw u ye baara min kɛ tile fila in na n'o kɛra sababu ye i bɛ bɔ Mopti bi ka taa fo Bajangara fo Bankas foyi t'i la a kɛra Mopti ka ye kosɛbɛ a kɛra sababu ye fɛn min ni o ye jɛgɛfeerelaw ye jɛgɛfeerelaw olu kɔni lafiyara a ko la bi kosɛbɛ ka d'a kan u bɛ na maa bɛ bɔ bi Bajangara ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen na ka na jɛgɛ sugu jɔ o Mopti kunnafonilaw gɛrɛla dɔ la k'o ɲininka
ale min fɔ an ko o lamɛn. Grenala motika olufe no do kun kon nana kuna fulu ya ira kafo wakati mina iko sisa ko sanini fere munu koni kubeto ka ke no la dala kula ko obaro koni damnena atlisiki o kon nana do kun kon nana jeka sugum kon be motika olufe no digi sanfela o la baro koni be ka ke no ina fo koro la ku ke sugum mina pinasi o munu be jiga lube ka boli ina fo o be boli to koro mina Muhammadu kanale angale ka sira do lame Moti jega fere sugu no be digi sanfɛ ni y'a ta k'a lajɛ gɛlɛyaba kun bɛ jɛgɛ feerelaw kan wagati tɛmɛnen ninnu na nka a bɛ wagati damadɔni bɔ a bɛ n'a fɔ kɔɲɔw yɛlɛmanen don an ka nin jɛgɛ feerela ninnu dɔw lamɛn. Wa seni ɲɛnta ka bɔ Mopti yan bon bi an bɛ yɔrɔ min na alhamdulilayi bi ka fisa kosɛbɛ bon bi kɔni an bɛ yɔrɔ min na an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ caman na o ko bi ka fisa lakana bi ka na dɔɔni. I somɔgɔw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ an somɔgɔw bɛ yɔrɔ min na Masina mara ka taa Kado dugu yan fan ninnu na aujourd'hui vraiment ça va parce que bi ni don tɛmɛnenw tɛ kelen an fɛ hali mɔgɔ caman kun bɛ yen o tɛ se ka na sugu la bi an b'u bɛɛ dɔɔni ye quoi maintenant vraiment ça va an ka sugu la yan. O ne tɔgɔ ye Bintu Sabe n jamu ye Sabe n bɛ jɛgɛfeere kɛ Mɔti digi kan yan an bɛ magasin numéro 18 la an b'a fɔ caman bɔra la sabu k'a kɔrɔ an b'an ka minɛn minnu san taa yɔrɔ t'a la na yɔrɔ t'a la tellement que gɛlɛya sababu minnu yɛrɛ bɛ taa n'an ka fɛnw ye ni gɛlɛya y'u sɔrɔ u tɛ kɔsegi sɔrɔ ka na o de ka ca ni banasi ye mais bi alhamdulilayi an ka jɛgɛw bɛ taa Jalasago u bɛ taa Bankasi Koro Kado b'a ta ka taa bɔnɛ bɛ jigin n'u ka ye ni i ma mɔgɔ min ye e bɛ se ka fɛn fɔ wa. Donc fɔlɔ jɛgɛ tagali tun jɔra yɛrɛ. Jɛgɛ taali yɛrɛ de jɔra pewu taa yɔrɔ t'a la na yɔrɔ t'a la sabu u tɛ se ka na u tɛ se ka taa alhamdulilayi belebele bɔra la sisan taa yɔrɔ b'u la olu yɛrɛ bɛ na kelen kelen. Kasimi Ɲɛnta sisan an b'a dɔn kunnafoni min kɔni bɛ ka d'aw ma ko lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni i b'o sɛbɛntiya. Wala bi kɔni alhamdulilayi an Moti bara an ye jɛgɛ feerelaw le yan hali fɔlɔ mɔgɔ minnu tun tɛ se ka na jɛgɛ san sisan u bɛɛ bɛ se ka na jɛgɛ san. U bɛ bɔ min? Bi kɔni u bɔ bɛnkana maraw de la Karo dugu bon bi kɔni alhamdulilayi sécurité bi yen dɔɔni yɛrɛ de halisa an b'a ɲini u ka dɔ fara a kan mais bi kɔni ka fisa yɛrɛ de kosɛbɛ. An ka laɲini ye mun ye? An ka laɲini jamana ka sumaya de pour que an bɛ se k'an ka baara kɛ lafiya la an bɛ yan jɛgɛ feere la Karo de bɛna jɛgɛ san an bolo yan kosɛbɛ mais n'olu ni kɛlɛ b'u ka yɔrɔ la u tɛ se ka na mais ni kɛlɛ nɔgɔyara a kɛra an bɛɛ. Sanni feere hukumu kɔnɔna la an ka jateminɛw ye mun yira an na o de ye k'a fɔ a bɛna. Burkina Faso kibaruyaw la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ lagɛrɛ bɛ yen bi Burkina tɔgɔ la ani jamana fila wɛrɛ Mali ani Lagine nka bi ta kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o ye Burkina Faso coup d'état min kɛra janvier kalo tile 24 an b'a la dɔnniya k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw u bɛna taa hakili jagabɔ a ko kan o ye ciladen fila bila ka na a fɔlɔ kɛra u ka sɔrɔsi ɲɛmaaw ye olu nana ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Daminba ye filanan kɛra politimɔgɔw ye o fana nana ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Daminba ye a b'a la dɔnniya k'a fɔ o kun cɛra fɛn min na ko kunnaya bɔli de bɛ bi Akara a yɛrɛ la k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale kɔni kan ka y'a kɛnɛ kan bi o siratigɛ la ko sigiyɔrɔ 3 olu bɛɛ lajɛlen lankolon bɛna to bi Mali sigiyɔrɔ maa tɛna kɛ yen Burkina Faso sigiyɔrɔ maa tɛna kɛ yen Lagine fana sigiyɔrɔ la maa tɛna kɛ yen n'o tɛ laban in na laseli fɔlɔ laban min kɛra n'o kɛra ka Roch-Marc Christian Kabore to fanga la n'a a jarala yɛrɛ k'a fɔ ko Mali suspannen don o laseli kɛbaga tun ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa Roch-Marc Christian Kabore nka ni a nana kɛ nin cogo in na ko coup d'état kɛra ale fana na ko a ka ca Ala fɛ ale a laselikɛla na kɛ maa wɛrɛ bi min ni o si tɛ kelen ye o la ni Burkina Faso kibaruya la halisa Florence Parle ko a bɛna Lagine hakɛto ɲini k'a bɛna Burkina Faso a bɛna Burkina Faso a ka ca Ala fɛ a bɛna ka na hakilina min di o bɛ se ka kɛ sababu ye hakilina wɛrɛ b'a la ka na Burkina Faso o de la min kɛlen bɛ Niger bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kelen bɛ Burkina dɔw wɛrɛ t'a la a yɛlɛla k'a fɔ Burkina Faso bilama in o jamana kɔnɔdenw de kɛra sababu ye ka wuli ka jɔ sabati Daminba ko a tun bɛ Mali la yan tuma min na ni Burkina Faso ye kɛlɛcɛw bila ka na Mali la ko a tun bɛ Mali la yan san 2021 o a nana min na o kun ye lakana ko ye wa ko ale de bɛ a dɔn k'a fɔ kɔrɔnfɛla bɛ cogo min na kɛlɛ yɛrɛ bɛ cogo min na a b'a cogo bɛɛ lajɛlen dɔn min bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina jiginna Burkina Faso ɲɛmaa dɔ tun bɛ yen ale y'a jira k'a fɔ a mɛnna ko janfa min bɛ Mali ma ko o barika ka bon kosɛbɛ a y'a fɔ o don ko n'a ye Faransi walima diɲɛ selikɛnɛ maaw ja k'u k'ale fa ale kɔni bɛ min dɔn ale ye min ye Mali kɔrɔnfɛla la ko janfaba de don o kɛra ka maa min to ye o dɔ ye Daminba ye
ni Florence parle ko bi kabina kuma ni wake lala o hakina akachala fa ka fo bina benkelema chamaja ko fo otnake we le femino ye couvre femi kumeno ni ma kunganka dajuna ka wuli juna ko o borama lafiya nana fambela jelena ko kura ambala donia ka fo Burkina Faso jamana ni makuraw ko yala ngini ka fo Emmanuel Zungarana wala kuma Christian Kabore kun sigara mi makoka amne ka do kasola ka tala fe ko o ye lablali sauta sebe munu bora ko atna metu wa bena bo kasola do asoma wala tara bi soma ka be kunu go soma da 11h wati ga ko papier bela gele maseka la paka de kunu go ma agella ka fo siga tungara le de makwale kuma ga kudeta ke do kara sabu nu tu yamne ka ado kasola Burkina Faso kiwera la halisa Thomas Sankara aka kiri ko be sena agella ka fo al na swat mbora do koro dongo kabla kunu warabala deli ube sena ni wati na na ka fo Blaise Compaoré jotala wa ko Thomas Sankara dalala petu kaira ka fo pa ba wara tina kala Blaise Compaoré ko afalango no o ko ke ka fo kale bo ke bashi amo ke bashi fu yere de ka kuma ke dundo mamila ndi kuma na cha ko Thomas Sankara ya Blaise la mumbe ako fuiti ako kuma senfe ko be tugo mina Blaise Compaoré ni fami bi de ale be jamana nyama yala ko ngale ko ni numéro 1 Blaise Compaoré ko numéro 2 o numéro 1 ko Blaise de ko no fe o no fe la kra saobe ka Thomas Sankara bonani na ntwena wa ko jampa bakundo a jampa ina Francis Kumbala ko wal jamana Kumbala libi jamana fana Kumbala ko le kra saobe ka Thomas Sankara bonani na tuma mina ni kuleta kera ko Blaise Compaoré ya ka fo wa clefla la kuleta ke clefla ko janam kele ne bonana nina ko o jam bonana nina ko Thomas Sankara yere do fa wa ya soro ko kala ketugo mina o bela gele na da keneka ko kuleta kera domina Thomas Sankara yere de bora ka bulu fla krota ni jibe dengire anaka mawo yasen kafando wulu de muti Thomas Sankara la o kiri ka be sena dili be sena ni watina wala sa kaso kabwala ka kiri ka ketugo la Guinée Bissau Umar Sisi Mbalo abora kala tilike ko kulita tunda wala le ko fagali kama segesel nana kunche mina kunu we ka fo matan ani kele o de bonana nina ne manga insefe o satika la mala dona ka fo ko o yaja ka fo ko segesel besena anga ngala da bambe mini Umar Sisi Mbalo kun ko ala nyona o yaja ka fo kabiri ale la Guinée Bissau da nyona kulita make malfa mbora ni kono keleche mbora ni kono ka fo keleche wolu ye kulita ke mola ka klaka du ko akabo aklima ko army o tsika bon tuwe na ka jembe mne ka du bela dele mne ka klaka kulita keti ko ayi ko ka gele wala ku ka sekel ke posabe Umar Sisi